Tɛnɛ mɛ kalo tile 4 san 2020 aw minnu sɔgɔlemana bɔlɔlɔw sanfɛ k'aw fo aw sigiyɔrɔ bisa an bɛna an da don babu minnu na olu filɛ nin alamisa tɛmɛnen an ka jamana sariyasunba min ye Cour constitutionnelle a ye jaabi labanw di député kalata tɛmɛnen ninnu kan an bɛna an da don la k'o walawala aw ye o kɔ fiɲɛbana min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye coronavirus a bɛ cogo di an ka jamana in kɔnɔ kunun kana se bi ma an bɛna olu jatew di aw ma o kɔsa min ye kunnafonidilaw ka kanabila o tɔgɔladon min sigilen bɛ diɲɛ kɔnɔ o taliko 27 n'o kɛra kunun diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛna da don Mali ta cogoyaw la ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen alamisa tɛmɛnen n'o ye avril kalo tile 30 san 2020 an ka jamana sariyasunba n'o ye Cour constitutionnelle ale bɔra ka jaabi laban di an ma an ka député kalata min kɛra n'o ye lasigidenw ka kalata min kɛra tako filanan cogoyaw la o cogoyaw la sa an b'a ye k'a fɔ député n'o ye lasigidenw ye o maa 147 sugantilen kɔ an b'a ye k'a fɔ parti politique ani indépendant olu minnu bɛ an ka bi député bulon kɔnɔ o ye jɛkulu 22 muso 42 olu sugandira an bɛ don min na komi bi ka kɛ jamana lasigidenw ye n'i y'a ta RPM ale kɛra fɔlɔ ye ni lasigiden 51 ye Adema PAJ ale nana jɔyɔrɔ filanan na ni député 24 ye min ye URD ale kɛra sabanan ye ni député 19 ye naaninan sa ale ye MPM ye ni député 10 ye min Asma ye ale ye député 4 sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ni lasigiden minnu n'olu sugantilen filɛ jamana kɔnɔdenw fɛ u ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka kuma sebaw ye u ka sariyaw ta min bɛ a to jamana n'o y'an ka Maliba ye ale bɛ se ka san sɔrɔ ni ka yanga diɲɛma ɲɛna diɲɛma don o don Ɲɛbanako kibaruyaw la sa n'o ye coronavirus ye kunun kana se bi ma jateminɛw b'a jira na minisiriso n'ale ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya baaraw ma ale ye kunnafoniya min d'a ma o b'a jira na k'a fɔ kunun kana se bi ma maa 130 olu sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ maa 17 hali olu garisigɛ don banakisɛ in na kɛnɛyabaa sa o ye maa 10 ye maa 2 olu sata bɔra ni banakisɛ in na jateminɛw la i b'a ye k'a fɔ bana don jamana in kɔnɔ kana se bi ma maa 580 olu de garisigɛ donna banakisɛ in na maa 29 olu sata bɔra a la hali ni maa 10 ta kɛra u ka so min ye maa 223 olu kɛnɛyara mɛ don min na komi bi k'olu bɔ ni banakisɛ in bolo maa 7 olu taara ka taa jamana kɔ kan furakɛli la o maa 7 in na an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko 3 olu kɛnɛyara maa 2010 nin waati in na olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la ka d'a kan ni banabagatɔ dɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na waati dɔw la an bɛ segin fɔli kan k'a yira aw la ni banakisɛ in walasa k'an kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma fɛɛrɛ damadɔw bɛ yen fo an ka olu matarafa o dɔ ye k'an tɛ ko waati ni waati safinɛ la fo k'a jɛ walima ka gel n'o ye gel hydroalcoolique ye an ka nu n'an daw datugu n'an bɛ jamayɔrɔ la n'an bɔ so k'an majanya ka bɔ ɲɔgɔn na ka taa mètre 1 fo ka se mètre 3 ma an k'o waleya ninnu matarafa n'an kɛra sɔgɔsɔgɔfɛn sa walima tisokɛ ye an k'a lajɛ ka tiso an nɔngɔn kɔnɔ ni o kɛra a ka ca Ala fɛ an bɛ kisi ka bɔ bana in ma an bɛ an kɛrɛfɛ mɔgɔw fɛnɛ kisi ka bɔ nin fiɲɛbana in cogoya ma an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka nɔgɔya kɛ banabagatɔw ye ka dali k'o nɔgɔya banbagatɔw ye Ala m'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ nin bana jugu in tɔɔrɔ ma kunnafonidilaw ka kanabila tɔgɔladon diɲɛ kɔnɔ o tako 27nan o kun kɛra kunun kari o la sa kunnafonidilaw ka kanabila tɔgɔladon diɲɛ kɔnɔ ale laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafonidilaw ka se u ka baara kɛ u fɛrɛ ma ni hakilisigi ye u kana jɔrɔ u yɛrɛ la o siratigɛ la kunnafoni minisiriso ale y'a wasa don kunnafonidilaw tɔgɔlaso la karidon mɛ kalo tile 3 san 2020 ka barosigi kɛ interneti fɛ n'o ye
vidéoconférence ye kunnafoni dili i fɛrɛ ma o nafa kan a dabakun ye kunnafoni jɛlen k'o di jama ma k'a sɔrɔ gɛrɛntɛ t'i kan gɛlɛya waatiw la fɛn min ye kunnafoni minisiriso ye ale y'a sinsin nin tako 27nan kan k'a jira ko hakilila miiri kan ka kɛ kunnafoni dili i fɛrɛ ma k'a sɔrɔ gɛrɛntɛ t'i kan o nafa kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya waatiw la barosigi nana kɛ nin hakilina ninnu kan bi tɛnɛ nɛgɛ ɲɛ 10 waati la fo kana se nɛgɛ ɲɛ 12 ma lakana siratigɛw la sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Tɔnbukutu mara la binganikɛ lakodɔnbaliw olu ye Gourma Raoult préfet minɛ ni ka tunu n'a ye nin baara in kɛra sibiri tɛmɛnen selifana tile waati préfet n'ale tɔgɔ Dirisa Sanogo n'o ye Gourma Raoult préfet ale ni ka maire dangan filanan olu bɔtɔ Tɔnbukutu binganikɛlaw de filɛ ka na sira da u ɲɛ ni ka préfet Dirisa Sanogo ta ka bɔ jamatɔw cɛla ka tunu ni a ye o la sa a bɛ yirana k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ Dirisa Sanogo ale kun ye taa ni ka sigi caman kɛ Tɔnbukutu ni Gourma Raoult cɛ waati tɛmɛnenw na ko nin ko in bɛ se ka sɔrɔ député kalata tɛmɛnen o gɛlɛya dɔw fɛ o cogoyaw la sa an b'a yira aw la k'a fɔ Tɔnbukutu mara ɲɛmaw k'olu bɛ ka baara sugu bɛɛ kɛ wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ min b'a to préfet Dirisa Sanogo a bɛ se ka segin ka na a ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ ani baden na cogo min hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛma segin an kɛnɛma ɲɛna kabako filani binganikɛlaw Fuseni ani Lasinɛ n sigalen t'a la ko nin bɛ sɔrɔ Kubalilakaw walima Maninkaw ye ninnu ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye bingani kɛ kɔ fo maa b'i yɛrɛ ɲininka n'u masaw nimisalen tɛ u ka diɲɛ labɔ la ninnu kɛlen bɛ ka tɔɔrɔ siri an ka Bamako sigida 5nan maaw kan ka t'u ɲɛtana kɛ mototigi walima telefonitigi ye n'u ma o daraki ka bɔ olu bolo waati min u yɛrɛ bolo ko jateminɛ barika bonyalen b'u kan n'u bɛ u ka kɛtaw mada waati min an ka 11e arrondissement commissaire n'ale ye Mamadu Jabate ale n'a ka cɛ dumanw de filɛ ka nin waati in suganti ni ka Fuseni ani Lasinɛ minɛ k'u bila dibi la ka fiɲɛ bɔda di commune 5 maaw ma an bɛ waati min na komi bi nin filaw o bɛ ka miiri u ka kɛtaw la ka d'a kan u bilalen bɛ an ka kiiriso maaw ka bolo kan min b'a to u ni sariya min ka kan u bere u ka se ka da u kun cogo min na hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ kojugukɛlaw tɔɔrɔ ma nin kabako in bɛ dan siri an ka bi kunnafoniyaw cogoyaw la k'a yira aw la k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen sera ka waleya AMAPU ani NCD ka bolo di ɲɔgɔnmaw fɛ an bɛ aw fo k'an bɛn waati wɛrɛ